Ne balmagno kuma sego tungara le politologue depuis New York billet dimanche 28 août 2022. Maliens, Mali activiste, Mali vidéo manou, a une vidéo partagée, c'est très important. Comment baou de benaphobie. Un d'abord, Maliens, oba kalama. Et c'est ma mogo mounou meka tounouga drapeau ye Kidali. Depuis Mali, qu'elle est dans la phobie. Mali Sorassou, Ani Irissou, Mali groupe armé B. Et les belles fait Mali Nord, la nabe Mali fait. A bé farna Mali Sorassou ni Irissou kan. Ka terrorisou qu'elle est tessid ou qu'elle est fan B. C'est ma maçon. C'est ma kelengele, MNL kelengele. Ou maçon dien kono ka fara armée malienne kan. Ou betarou da Kidali. Irissou kuma konote armée malienne. Irissou ko koni mo mogote Mali armée deme. Kini marfa kana yala. Ou be igataka ou bi gare yorodo. C'est ma mogo yo périphérie. C'est ma mogo ma fara Mali armée kande ou tara krefe. Bon Malien obise ka famia. O mo ko lombo ke. Olde be ke ministre ye Mali kono. Olde be ke fembe Mali kono. Munu be ka transition deme. C'est-à-dire jamana an karamogo idara ye kuma do fo tien don quoi. Jamana ngono ni kan. I genige kan. E de be terege. Mogo min be violence ira. Mogo min be kele ira. Billahi olde be jati. Jamana den jogo de be ka jati bi ka teme jamana den nyuman gambi. Sema yo beke. Kunu tukuni ka tuku ka congrès ke Kidali ko MNL ka congrès. O ministre makele ngatla kata olu surveiller no. Awni ala na kracha o ko serele e awnyo ye kanga na kuma ola. Anyebo bela jeli na kwanga na kuma ola. Me mali ya ta o kala che kate tigi mola. Activiste munu be ku yire faga. Awyi olu te ka jati de me o rebeli kele nu. Ou te Mali fait, ou m'a dit que Mali fait, awa ou te na ke Mali fait, amou reçoit parce qu'en be ben fait. Mais billahi nous y position sur Ali Chinoube Mali ou be na nous ka azawa de projet, ou m'a dit que Mali fait, awa ou te ke Mali fait. Ou déceler les dos. Mais amou reçoit parce que moi tu sais qu'il demolo ka. Il sait que bayi il ka jamana dena quoi. Mais munu yere jamana jugu baw yere. Ol debe kata kulubla devana. Munu may munu be ku yere faga jamana yi et puis Sorassou ka bla o kungolo la ni rebelle munu me ka ni baranke o mo kelon de be ka ke o de be ka ta kulu ke ambassadeur wi o de be ka ta ku ko ku je munu ye jamana faga ka jamana tachien ka jamana ka ça dit que ka jamana dambe boala ou be kulu de ta kulu ko ku je ku gere o yer la fambe ibe ka système direct a be klengi ni Sorassou ni be ka manja njogona. Et même moi te kana dimi woro famia anyabe mogo do bolé na de ah non aide amaket en la de tu sais ambe woro mina san non ko marché ko comment on appelle là ko mogo munu ko marché ko mabo comment on appelle là ko fin to borangono ça ou be ka mundi fama donc ko ou be ki dado woro ko kuma ou te ka kele ko woro ko ou te ka kele fana kube ka marché do di doma ou be ka kokolon chaman di ke anya munu an segera o da to ne segu tungora be ka boka basakili chi nunu be na Bamako nu be Bamako ou ye malien nu be Kidali ou ye azawadi yengi aw muka fenge bla umuka agenda bla ou tena uka agenda bla o mo kelo ne be ka ambassadeur ye o mo kelo ne be ke fembe ye Mali kono mais munu mbora ka ta boulevard la munu ya aw kisi maloma kaw kisi femma ol de be touro ko soro kaso Bamako kaso bomba kono ka ngana kuma ola et pire encore mena kuma kelen ndoro de foyena aya klito o là c'est très important un d'abord Sorassou oye ambaroko kera aw kan domina force d'attente qu'on préparer no ko ka ogenga bo fangala jonya aw kisi la force de changement francité ka sera aw nyako parce que ko bon ba wolo de ou be ko Irissou na bolo be nyobolo francité ka sera nyore de francité bala malien ba o fede malien ba o kodi francité ka o bunya ga dagan parce que jama ba o ko ambargo dana aw ka domina ils étaient prêts à intervention militaire que kata ou déloger ka bokati au plan de kumbe mais debi jama bora o jama kelen de be kata ere soro Bamako kaso bomba o kono bi o jama kelen de be ka malo o de kera selaila kolu malo kolu olu keina fo funu baranu jamana jugu jamana faga bagaw alaka barka do Aïdara la Aïdara an karamo Aïdara ye kuma gele fo chele Aïdara ko jamana ngono ni mo ma miskili bo ni mo ma violence ke ete jati
awa ete fenge munu kumba ou neni ka ou buruja et réseau sans fait ka ou kele ambargo wakati abe ko teru kuranu de ta ko lu ko ku je fa do be bokunu ko non ko amero mina ko bi ko vraiment ko surasu te ka warfo ila tien ko ça dit que ni si ni akuma do la me ibe kay na fe gasa abina fo eni furumuso kele la sanno manga fitin do temena eni muso che doron kamale mando yi muso wule krefe ka se ka be auto bla nyona obe ko de surasu la parce que wado surasu te politique donc surasu na mina fo en furule no nyogo madi furugu bena o furugu konana escoroni munu be krefe la lu bena non bon tu sais ima ama fina ngo segu tungara mai ngo segu tungara flip frapude segu tungara bonete na contrôle awane segu tungara blale na contrôle ayende ke ibekala segu tungara to fangle fede obo fo tellement surasi ni chamante fendon olu surasi do de ma fo surasi bede surasi ni chamambe non te politique do de o olu be bio jani fana kono wa fo ouais c'est vrai hein o be baraka no li o de ke sanogo la ka be ma bo sanogo la dron ka sanogo mna ka tabla ka sobumbala ayo kudeta ke domina John Boraka a supporté. En Jamakele ne Boraka a supporté. Mali constitution a ira. Qu'on y a coup d'état qui est criminel de. Il y a fin du goût bas de qu'on y a coup d'état qui. Ou bien Mali constitution qu'on a. Ah, il y a coup d'état qui. Ne enfant a pu en bolo fla courage n'a pas tourné là. Ça m'a sur obe bamako kaso bombala. C'est la pire vérité. C'est la pire vérité. Ma on de Boraka ou je. Faut bébé n'y a pas fait. Kao ke kalo yelengi. Si ça est la fausse sans fait, avec daji de tout en, c'est-à-dire que avec un daji de tout en Congo la sang non. Mounou jamana faka, mounou te jamana fait, au lieu de kabla devana. Malion, ali wakati do kera la gamuga moko kun commencera ka dimi sur asu koro. Doberete, ogoko emenela de sema mounou mali, sema mounou nga jamana dambe boala de. Ni sur asu keleme ka here munke sema yi, sema munte mali drapeau sirde. Ou ma ala tlante ke gamuga moko yi. A wakati wene rebla erreur la. Awa mali virement na ya kolosi ni surasu ya wule ni surasu ya wule ou be surasu krefe mo ya wule aw virement ni fefe na be Amérique na be France na be Sénégal na be Côte d'Ivoire na be Gabon na be Dienroro ni surasu krefe mo ya wule ka mo to jugu fonyena na ya ke aw be molu yaro do yu kale couronel la ko ne mishi mine ka so tienta la ou bi lavage de ça ou ga stratégie te dowere ou te fait kan farale nyoka a kuma be bobo SE clean de konana ayaw kolosi on de virement nous on de keleme ka makoron dese ka sinobi on de kan ngambolo di nyoko mabi ne ma fa nga fra nyoko nga surasu kele de mais nga fra nyoko nga jamana clé parce que au bas do clénente ou te fait ka ça dit mo mi clénente ou te fait fra nyoko nga fait quoi mo te fra nyoko nga fait mo clénente awa ou kale kandido ou ya fo kona on fra la nyoko ka est-ce que tu as vu ou kale kandido koni on fra la nyoko ka koni oluma on sako ka domina kambe wulika olu gaina fo kanye ibeka gen chogomi o sranya doron de bula ni dalembi yer la ite sran awa pouvoir et peuple de taille a ben ala na krache pouvoir et peuple de taille Iran o ye américain ga dom ga bo Iran o yoga jamana wono do le ta ka fanga do luma ni ito Iran ka fo kibe jamana munute Iran fait kibo supporter ou bi chi kare kono fo ki fa awa chiete ba fanka c'est des vrais patriotes irisu munu fle na meka irisu ça dit que irisu munu fle na meka kuleni puchini bi puchini pouvoir daga jenou de ma jenou munu ba fait mais jenou munu ya sutra aw yo coup d'état ke ayira ko Mali constitution na ko coup d'état ko ye criminel ko ye kojugu badi on de bora ka aw ko ka je aw kana ta kasola a beni ala na krache nan kuma bo samba soro be bamako kaso bombala on da o kisi maloma djembe ka o ke kalo yelembi djembe bu nyabora malien fa bi grâce à nous amunumbe réseaux sociaux ka makoro ngere daya fo makoro te ka srawnya ka be ka marfa sade makoro te ka srawnya ka fo ka be ka fenkede aw ka che ya fana tede c'est le peuple qui est derrière vous au peuple de be ka ta ere soro bamako kaso bombala bi aw ni ala na krache hali ple na ka soro anga mogodo de boraka mogodo fanani ka banani mais moi anga mogo fe be ka lebu bi ku don kaso bombala parce que be ka aw di défend face au kan de be ku blala et puis na on dimina fana au lieu ko kan na fami o tede o be mogo were wole ya kolosi segula de segu tungara dimina ne kelen diminen tew ne kelen te fendon ka teme malien beka ne be ka mun fode
o de be mogo chama kono awa o kuma de be ka fo ali dogo la chama be sran ka fo parce que o be Mali la chama be sran ka fo parce que nous ye place nous kana soro mais ne de ka srata la ne ba be de fo parce que ne be ka o sauver ne be ka Mali de sauver mais aw be janfa sra de kambi aw be janfa sra de kasini aw ma mogo shi wolu nyuman don bon mogo dun na te mogo wolu nyuman don o ka ko labantala awala ba be malo on te fa aw ka malo a ben ala na krache on te fa aw ka malo do ko de anga tugu aw ko anga to tegere fo la non aw ye coup d'état ke domina ko nyogon badou ne be choisir aw ye coup d'état ke domina nan fana aw ko non laissons la justice faire son travail avec ko justice mun fo de o justice de ko o constitution de ko ni fenge ke ko ni coup d'état ke qui est criminel de kanga ta kaso bomba la aw de bora ga jamala bo o jama min bora o jama da to mo ma se awma o jama da to intervention militaire make ko fa ka no bo ula mais o mogo munu yo kede o mogo de be kala maluya mogo bolo mogo munu te jamana fe ou te Mali fe ou te ala fe ou ta kira fe est-ce que la olu kan ata jo kula maluya jusqu'à ce point parce que la priorité te bon fanga be na ka priorité te ke a deme baga uyi a fanga te o stoka jeri ne ta unegen bilai mogo chama ta famia mais o be kila kan ne ga chien sigine ma abena la che aw ye be jamfa vous avez trahi tout le monde sema mumbe kataka ayaraje aya sema ka drapeau la Kidal ngone saradi aya sema ka ayaraje sema ka drapeau be Kidal de Maliens ayaraje mena a vidéo boka ira aula ni sema ka drapeau de Kidal anya ben nade ni sema nube Bamako ou ye Malien nube Bamako ou ye Malien mais nube Kidal ou ye Azawadien obe ka ke awngena awa Kidal contrôle be ni rebelle kele ni bulu donc ka nyefo bela jelengena ambe oro mina ko bi mo diminen du mo te ka dimi ko appel d'offre do ne ou be ka ta mani abe ka ta video mani krikara mun na bo do be ka bo non appel d'offre ma kede marché te ka di sunguru ma de a don ta bo tande de bini surasu na ka kudeta ko na ni jongi una na nu terudi una na ni mo jongi do ma katkati sanga du sunguru ma anta be kalama mo kele mun be ku defa mi ngoku ngolu yere da fo djembe na ko do ça dit an te fe kanda do kuma do la quoi mais c'est la pure vérité mo ko tara sa misri da oni feuna angana wolu nyuman don fenwere kana kanye mais anga mogo be interpeller dongo dun devant les juridictions ka essayer ku la jaba mogo bolo mogo munute Mali fe o mogo kelo no du e au souvi o mogo kelo no du keleme ka makoro de se ka shinoko ayara ja makoro nyemu fe en là c'est très important Malien kaira aula France ni aye France be ka sra on nyabi do were tede France ba donc a fo ko peuple de be au kobi a benala na krache anga nyoro la je Malien mena bela je limbo kaira aula. Soyons clairs, beaucoup des activistes de l'islam politique ont un ennemi. Voilà, aïe n'aura la mede, Kaira Aula Kafo, Mali activiste bekanga ni vidéo partagée, mais c'est quand et billet dimanche 28 août 2022, Mali vidéo mani Mali activiste au bekanga ni vidéo partagée, Kaira Macron. Ni aye bi Macron meka sran malinga, on activiste ou de don, activiste bekanga ni vocali partagé, ani vidéo partagée. Odo ko songo surasuma u kana una bla ko fe an tout contrôle la de mais nous ye munga nega ni bafo aye ni yorla je de ko azawad dong lideni aye ni yorla je immense manipulation et que soyons clairs beaucoup des activistes de l'islam politique ont un ennemi, la France. Beaucoup des réseaux qui sont poussés en sous-main, qui par la Turquie, qui par la Russie, qui par la Chine, ont un ennemi, la France, et ont un agenda d'influence et un agenda néocolonial et impérialiste. Et il y a un ennemi simple, c'est la France. Ça met tout le monde d'accord. Voilà. Aère Macron Mangamede. Macron mata asimi to fode. Ako comme amunumbe et réseaux sociaux kande. Ko irisu de be en kofe. Ko triku de be en kofe. Ça dit on a les réseaux sociaux kele. Macron yere aida. Depuis Ibeka clé là, Macron de la Ibeka ou les Kangardaï. Au cas où il y a un logo qui a bol de France contre là. France te kasra simingade. France be kasra en vidéo manu activiste de nga. Aéré a fatale Algérie, aéré kalame. Comme menda menti là, ambe comment prévu de alame. Une immense manipulation et que soyons clairs, beaucoup des activistes de l'islam politique ont un ennemi, la France. Beaucoup des réseaux qui sont poussés en sous-main, qui par la Turquie, qui par la Russie, qui par la Chine, ont un ennemi, la France, et ont un agenda d'influence et un agenda
néocolonial et impérialiste. Et il y a un ennemi simple, c'est la France, ça met tout le monde d'accord. C'est trop facile. Donc moi je veux dire simplement à la jeunesse africaine, expliquez-moi le problème. Voilà, kuma bela jelen flene. Makoron be ni ka kasi an bulu. An de makoron walanga ka dien bela tegala. Makoron ko réseaux sociaux dans les ka fentien. Mais sur la sous dans les mèches no la bolo ko lu ka cheya de do. Non, virement nous te foyer, virement nous te jati foyer. Les criminels de l'État, ou le débé reçoit, ou le débé koku dje. Ni rebelle mounou flen, ni rebelle kelele flen, ou te mali fede. Mbo fa yana bi, ou deseli ne dunde. Ou deseli ne dunde. Awa surasu be jemina, koka tibisu be bobo nyona. Nou ma jen dabla, ou rebeta jen dafe. Sari ni jelen do, ema nga sran jama nyaw. Ne jama sagoke, ne dalema la kebe jama sagoke, muna ewe do mo ori ngonche ku farafara. Et puis be kojugo kila, ou te gasi fanado, surasi ni te gasi donde. Ou be malke ela, e diminembe. Ne diminuer comment vous avec la digo la tourner. C'est pour vous dire que ils sont pas, c'est-à-dire nous tiens là. Ni nous avons un comportement de corps quand c'est comme Malimara. Mais quand tiens fana bilay talay. Ça c'est un comportement qui est loin d'être. T'es fait qu'à deux logique de okonoko. Wallahi ni ala na krache nyamogote comportement ketan. Nyamogo bala jem mo mu nebe babara ke nyoko fe. Gasi. Hadamade te gasi don. Itse ka kenya mogoy. Hadamade te gasi don. Itse ka menya mogoy ala. Hani keraye labanko tala. Ibe ka nana RPM janfa ki nyesi mo ko de maka fanga chena. Kwe. Aw fana nana dron. Aw ye be janfa. Ma horon reflect ka fode. Ma horon flek ka fo kan activiste en vidéo manu kan de keleme ka farasi to ko tien fambe. Awa farasi be ka sra aw nyabi parce que vidéo manu ne activiste de be. Aw man fait foyer. Aw de aw sutura. Aw de jamala bo ka aw soutenir. Na on kuma aw soutenir. Aw koko non ka be ken netrier. Numani nduguma ko ki bolo fla courage ko kulaje. Est-ce que tu as vu? Ka bolo fla courage kulaje. Ba aw ye be ka gendo mi nan fana ko non ngo sharia e sharia de aw ma eli an fana te tukako aw ye marfatigi de. An fana kun bolo fla courage. Ou meta be mena kati ko sheni. Ka ta bla kaso bomba la. Samba soro ambe ka ta ulaje woni fe. Aw be ba kaso ba samba bo ma échappé folo de. Aw be janfa bloki mbawlo na ma bo. A ben ala cha aw be ta aba ere soro. Aw be ta fo ce pays là. Parce que aw be janfa sera de ka. Ne ba fo je le dis haut et fort. Mo munu yaw de mebi. Oh kabaski kawe ko justice ni de mo ibeka mo munu blay ko kana M5 Mateo mo kelombe o leko et puis tiera ko ira situ ka barala quoi et puis o leke o ka nettoyer ke o mo ko no to o lu be ku sako ko ka mo la o de be ka ne ni torongo no bi fin fla de diga ko appel d'offre ma ke de a marché te ka di mo ma de mo do be ka escort do be ka boko kuma fo ne be ka yele o lu la ante appel d'offre ko kuma la et bien sur la sous nana ou bien nomeli fait la baie colonel ou teru nous ou teru ga go nous femme a be tien de a be prévu be maintenant do logique ko mais hake da tout ça dit que hake da tout ni farafim mana koko dam na be bi farafim mana koko dam na be bi neni Amérique mo bado de la ka kuma ngom akone mako segu tungara ne ga maître do be no ne ga doctorat maître do be no akone mako segu tungara kibara ko mi to ko farafim se ka avancer non ngai ko farafin ya ba yere de la quoi billahi kali dutigi bita sur la tête doudé ka intérêt défendre aba yere ga intérêt de défend kali nana kon ali saya nari jo ko jon folo bessa ko dutigi ba fo ko ndenta ka takana ikika na yere tuyi ça entend sacrifier mo do ye quoi be ko kale yere ne moi d'abord ma famille d'abord o de farafin bindukuma awa ambo logique de kambi sur la sou ma changer de ils sont pires que Karim Keita aujourd'hui mais ka tien de fo ngana bi ils sont pas du tout clairs dans cette affaire. Ah tonga faso denangolo do bloquer ka boy parce que do akila kan sigili me tegere fo de la ante tegere fo la ambe faso jod la donc ne bora ka ni kuma do ni fo awane bora kuma la ka akili nyuma di sorasi no ma amba o fe bia amba o fe chini mais obe janfa sra de ka awana ma janfa sra bla na america on ya do dongodo awana ani france kelente kala de ani occident be de be kala bi o bena no ya don dongodo ko mo be ka bawiye dro ko mo ko tegere ka fangala dron o be karia o be chokani imagine toi on ne be ka bok bi ka o défend bi na ama o défend bi munu me ka o kele bi ou be courage soro ni aye bi mali politicien mo ko chamante ka bo contre la bi parce que on ne be nous baladro ambe boku buruja ambo mo kele on buruja on be kla ka tan yere soro kaso bombala o mo ko me kla ka tap ko mo ko son tigan contre kan do kaso la aw soro su bo ski ka bulu fla courage non c'est la justice hein o ba ra ka te fanga dongui bilay talay o ko ra te fanga don. Vous êtes inexpérimenté par rapport à la gestion du pouvoir. Et ce pouvoir est géré par l'incohérence totale. Billahi, au cours de fanga don, au bel niveau mina bia, au tao yere nafa fana don, Afrique bébé ka boula ou de non fait bi.
diɲɛ bɛɛ bɛ ka bolo de nɔfɛ bi anw tɛ fɛ o de ka tiɲɛ mais aw yɛrɛ bɛna ko bɛɛ tiɲɛ aw bɛ ka ta Sanogo ye gulokiba mun don aw ye Sanogo ka gulokiba don ka société don o ye Sanogo ka mɔgɔ ɲɛnama bɛɛ mabɔ a la ka tila k'a minɛ k'a sɛdenni minɛ k'a don kaso la minnu bɛ ka kule bi k'u b'aw défend bi ko Sékou Tounkara man ɲi Sékou Tounkara ye Philippe Fulabu de ye an m'a fɔ a ɲɛna Sékou Tounkara i m'a ye a bɛ ka bɔ sɔrɔsiw contre la a tɛ fankelen fɛ dɛ ne bɛ fankelen fɛ dɛ ne ni maa n'i ye namaratɔ ye i ne tɛ bɛn n'i ye namara ɲɛsin ne bɛ bɔ ne b'a fɔ de ne b'i jogo de fɔ awa ne b'i la tilen de ni gɔlɔnin don ne bɛ marito kɛ k'i gosi f'i ka tilen de ne bɛ k'u gosi k'u la tilen de sinon ne tɛ k'u kɛlɛ dɛ ne ta o dɔrɔn de bon u bɛ bɔ tellement i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu tɛ fanga minɛ cogo dɔn o non aw tɛ se et puis au bolo ko n'u y'an fara dɔrɔn k'olu dɔrɔn de bɛ pouvoir sɔrɔ en forçant k'a fɔ k'aw bɛ anw détruire dɛ aw yɛrɛ de bɛ taa ji o yo fɛ parce que a ma deli ka marcher bisi bolila de kɛlen filɛ Venezuela président ye c'est le mérite mais an ɲɛ b'a la les criminels de Kidal jamana fagabagaw olu de bɛ jamana gestion baw la bi minnu wara taara boulevard la ka sa boulevard la minnu taara sa boulevard la k'u sacrifier olu de bɛ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ kasobonba la bi finalement mɔgɔ bɛ siran ka aw défend parce que ni aw défendra aw défendtɔ hali k'i miiri k'a fɔ ninnu ni anw sauver kasoladon ma ni ninnu k'u tɛ embargo min dara u kun bɛna intervention militaire kɛ k'anw bɔ yen n'i y'a ye u ma intervention militaire tɛ parce que force de changement de bɔra aw bɛ k'olu kɛlɛ bi aw yɛrɛ sɔrɔsiw aw taabolow tɛ kelen ye nin fanga in c'est géré par l'incohérence totale aw taara don min Musa Traoré k'aw ma k'a ka baara kɛ ni force de changement ye aw m'o lamɛn diɲɛ bɛɛ k'aw ma k'a ka baara kɛ ni force de changement ye ayiwa an ye nin dan ye k'a fɔ de n'aw ma sɔn fana n'aw tora janfa sira kan aw bɛ malo siga foyi t'a la aw bɛ malo dɛ o bɛ kuranɛ kɔnɔ o bɛ bubulu kɔnɔ depuis kuranɛ ma s'an fɛ yen an bɛnbaw an mɔkɛw y'a fɔ k'i kana don janfa la ko mɔgɔ n'i ye janfa kɛ janfa b'i sigi yɛrɛ ma mais bi pouvoir b'a bolo bi aw bolo aw yɛrɛ sago bɛɛ bɛ se ka kɛ bi mais aw bɛ janfa sira de kan ça c'est clair et net ne kɔni bɛ bɔ k'o fɔ bi aw y'an bɛɛ bila en plein vol aw ye bɛɛ janfa aw bɛɛ ka sago kɛ bi dɛmɛniw bɛ ka fɔ bi escrocs bɛ ka na kɛrɛfɛ k'u yɛrɛ kɛ terikuraninw bɛ ka sɔrɔ bi o terikuraninw de ye Sanogo don kaso la ka tigɛrɛ b'a fɔ Sanogo kun ko capitaine Sanogo non général Sanogo paw Sanogo bɛɛ kɛlɛ Sanogo taara kasobonba la san 5 bɛ san 6 a bɛ kaso la u bɛna faga yɛrɛ de koyi a kunna jɛra kun bɛ Sanogo faga yarɔ politiciens y'aw don kaso la awa n'aw sɔrɔsi ɲɔgɔn fɛ aw minɛ olu t'aw don kaso la dɛ olu bɛ ko d'aw kan Garankɛ Mamuda Bagolo kan mais Ala k'an kisi o ma c'est à dire an tɛ fɛ k'aw détruire tɔla de quoi parce que aw bɛ ka taga aw yɛrɛ détruire sira de fɛ an tɛ fɛ k'o de ye an tɛ fɛ Afrique espoir ka perdre parce que Afrique espoir ye aw de ye bi mais wallahi aw tɛ faso jɔ sira kan aw bɛ ka bɛɛ déçoit bi a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ a ye bɛɛ jigilatigɛ bi mɔgɔ bɛ adamadenw jigilatigɛ mɔgɔ bɛ billahi talahi hali Sogɛli bɛ bana min na jigilatigɛ b'a la bana tɛ sa Sogɛli ka nin tɛ bana yɛrɛ sa Sogɛli bɛ repos min na ni ye jigilatigɛ bɔ a la o ye cɛkɔrɔba lebu k'a buruja n'i tɛ se sɔrɔsiw ma dɔrɔn c'est bon Sogɛli bɛ buruja mais n'i ye sɔrɔsi kelen ta tɔgɔ ma ka ala fɔ ko ka fungula jɛngɛlen don u bɛ téléphone ci la fan bɛɛ c'est à dire aw de ye adamaden ye tɔw ye aw ka sacrifice ye tɔw ye aw ka selilayilan de aw de ye adamaden ye aw de ye maliyɛn ye tɔw olu ye duguma aw ye maliyɛn tila de sɔrɔsiw ka classiw bɛ yen politiciens ni activistes olu bɛɛ bɛ fara an kana sɔn olu ka gɛrɛ an na n'aw bɛ fanga ɲini don min na ni vote bɛ kɛ aw ye o kuma gɔnjigiba de bɛ taa vote aw ye bon bɛɛ y'aw ka plan in bɛɛ faamuya bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ ne tɛ n dogo aw la bɛɛ bɛ k'aw lajɛ woni fɛ a bɛ bali mun na dɔrɔn aw jɔlen bɛ namasa fara de kan aw bɛ bousculer dɔrɔn aw bɛ bɔ ka bin aw tɔn kan wa n'aw binna aw tɛ wuli bilen anw tɛ fɛ o de ka kɛ quoi wala ne tɛ fɛ fɛn k'aw sɔrɔ parce que n'aw binna bi Faransi bɛ tila ka na Mali ta tuguni c'est à dire an sigilen bɛ mɔnɛ bɛ nin k'an faga quoi a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ c'est à dire an b'aw fɛ de quoi mais aw jogo de man ɲi aw m'an filɛ foyi ye Yaya Samake a nana ambassadeur ya kɛ Yaya Samake mun bɛ Amérique et puis u bolo ko n'an ko k'an bɛ baara kɛ n'u ye ko an bɛ wari de nɔfɛ an tɛ wari nɔfɛ koyi Yaya Samake kɛra ambassadeur ye Inde i bɛ ka mɔgɔw y'a tɔgɔ tiɲɛ mais pourtant Yaya Samake bɛ se ka Mali ambassadeur mɔgɔ 5 sara so b'a bolo Amérique ya Ala ye fɛn bɛɛ di Yaya Samake ma mais n'a taara Mali la ka taa faso dɛmɛ Yaya Samake école min jɔ Mali politicien ma jɔ Yaya Samake dɔgɔtɔrɔso jɔ ka dɛmɛ kɛ fan bɛɛ Américains bɛ ka wari dɛmɛ a bɛ ka Mali dɛmɛ a taara ambassadeur kɛ dɔrɔn u y'a tɔgɔ tiɲɛ Cheikh Modibo cɛ n'i kɛra den ɲuman n'i taara dɔrɔn u bolo ni e ye ka poste ɲini dɔrɔn kɔrɔ k'e bɛ ka u y'a la tɔgɔ tiɲɛ na se ne yɛrɛ ma hali waati dɔ ne tun bɛ fɛ k'u dɛmɛ u ye kumaw turuturu kunjugu kan ne tilara ka mabɔw la de hali ni n'u ye kuma fɔ awa sɔrɔsi ninnu filɛ ni n'u ye kuma fɔ secret t'u la dɛ u bɛ bɔ u b'a fɔ vidéo mani wɛrɛ ani Sékou Tounkara nin de fɔ koyi awɔ ni ne Sékou Tounkara ta sa n ko n ko cɛ n ko ne mago bɛ 20,000 na
ou be vidéo man do wele c'est ko tungana ko kanga million tandama ka soro ne wa mo gane fode ou bo yele ça do be kuma exagérer ke be goya mo go yitugumi awa mo reta barala essayé de ba barala ay sabalisa nte mali joye ni mali chidi ala ka akili nyuma da obema